مثلي يعين بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لا جبه وموفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جموكا مندي حكم كنا نوي دين باروي مي جموكا من سيلين شريف لا تي في لا نبي ولي كسكرمو ما أنيك كرمو بسم الله ولا ساكا باروكي دين كنا فونين دوكا bi an kelemi ka an karamogo do bisimila an karamogo min te madugulen an ka kɛnɛ kan min dugulen tɛ diinɛ baara bunako kɛnɛ kan n'o ye Laji Ahmad Tijani Sangare. Ahmad Tijani Sangare an balima don diinɛ baara hukumu kɔnɔna la. Wuduhul Islami sarahatan n'o ye Jamiyat Ansardin Islamiya wajulikɛlaw ka tɔn ye o maa dɔn Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnya la ale de ka baaraw bɛnnen don lajoliw ma n'o ye secrétaire à la formation. Bi ana bena jega baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ kan. Yani an ka don an ka baro kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Ahmad Tijani an bɛ i bisimila kumaso kɔnɔ i nali diyara n ye an b'i fɔ k'i waleɲuman an ka wele jaabi la. An bɔra sunkalo kɔnɔna la sisan. Sunkalo ye silamɛya jɔsen 4nan ye. An kun bɛ jɔsen wɛrɛ kan n'o ye hiji ye. A baaraw yɛrɛ daminɛra. Bi an ka baro bɛ min kan an bɛ fɛ ka kuma hiji kan. An ka walanda min yɛrɛ kan o ye hiji yɛrɛ Cheikhana laɲini jumɛn b'a la yani fɔcogo wɛrɛ an b'a fɔ ma hiya maqasidul hajj. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammus salam ala sayyidina Muhammadin khairil anam sahibil wajhil jamil wat tarfil kahil والخد الأسيل صاحب الكوثر والسلسبيل وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أمبل مكة عثمان كان أمي يفو أمي ولين مادون et à travers toi amé Chérif la TV équipe bela jalen fo ka ñini ala fe rabbi we baramina ala kana au fond abarajila ala ka sabati ubulo ala ka barka do ala télé ñere mu assisu no de ko imbe sinzibaga a sababu ñuma no e ankara mo e mujaddid al qarn al akhir السيد Chérif Ousmane Madane Haidara amé do kay ka ñini ala fe rabbi akalla ñini ala ka sabati abe min ñini ala fe herala ala ko di anama abe santoro minye ala ka ana kishi ka boama o ko fe ame lamenikela ani lajelikela amo bela jelefo no e Chérifula TV lajelikela wi dia be farafina ani farajala anga fulibu bela jele ko fe inshallah temu mambolo bi temu nafaka ko sobe no de maqasidul hajj hejire la ñini jumo bala hejire objectif jumeri bala parce que adama de ni be barake kundo ni be alla ñini don o be bara yɛrɛ a kɛli sabati a kɛli courage a farfoni o b'o d'i ma mais n'i tɛ bara laɲini dɔn tuma dɔ la n'a kɛla kunfɛn bara ye ten i b'a ye farifaga bɛ y'a la ou bien i t'a k'a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la mais n'i bɛ fɛn o fɛn na n'i b'a kɛ kun dɔn a bɛ kɛla ka da min kan n'i b'o dɔn i b'a ye a kɛtɔla yɛrɛ courage b'i la et puis i bɛ k'a kɛ ni a faamu dafalen o la ala yɛrɛ mako bɛ min na o bɛ sɔrɔ a la. Donc an bɛna kuma hiji ta kan bi inshallah parce que i y'a fɔ cogo min sunkalo tɛmɛna sisan an bɛna don ashurul hurum kɔnɔ n'an t'a kɔnɔ yɛrɛ ka ban donc baaraw bɛna daminɛ mɔgɔw bɛna commencer labɛnw na ka taga Makan o la sanu ka taa u bɛ taa baara min kɛ ka laɲiniw f'u ye u k'a dɔn u bɛ taa min kɛ inshallah. Donc maqasidul hajj a ka ca voilà mais an ye damadɔ fara ɲɔgɔn kan tan bɛna an permettre ka min fɔ an bɛna da o ma inshallah taala o la laɲini fɔlɔfɔlɔ ye min ye hiji laɲiniw la o de ye at-tadhkiru bi awwali manazil al-akhirah at-tadhkiru bi awwali manazil al-akhirah o de ye hiji ka laɲini fɔlɔ ye min ye ka adamadenw hakili jigi précisément hijidenw minnu bɛ taa hiji kɛ k'u hakili jigi lahara jigiyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ la lahara jigiyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ wa huwa awwalul maqasid o hakili jigi o de ye hiji ka laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye hakili jigi lahara jigiyɔrɔ fɔlɔ la o de ye hiji laɲini fana fɔlɔfɔlɔ ye wa yattadihu jaliyan
min irtida'i malabis al-ihram o laɲini fana bɛ bange a bɛ da kɛnɛ kan bɛɛ b'a ye ni ihramu fani tali ye donc lahara jigiyɔrɔ fɔlɔ yɔrɔ jumɛn o de kaburu ye donc heji bɛ an hakili jigi o la o y'a ka laɲini fɔlɔ yɛrɛ ye et puis laɲini in bɛ bange a bɛ da kɛnɛ kan bɛɛ b'a a ye ni ihram fini tali ye sabu ihram fini tatɔla adamaden i b'i yɛrɛ lankolonya ka bɔ i ka dulonfɛn bɛɛ lajɛlen ma i b'i ka finiw bila i b'i ka masiriw bila i b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila donc o bɛ kɛ sababu ye hakili bɛ jigi kaburu la ayiwa hakili jigili kaburu la o ye koba de ye parce que adamaden ni hakili bɛ jigi kaburu la tuma bɛɛ a b'a to i ka nata a juru a bɛ surunya a b'a to i bɛ baara kɛ lahara kosɔn parce que ni mɔgɔ ɲinɛna kaburu kɔ ka ɲinɛ saya kɔ i b'a ye a bɛ kɛ problème ye dɔ fɔ adamaden tuma bɛɛ i hakili ka to saya la saya ka bila i ɲɛfɛ o de kosɔn ala ko sura kɔnɔ tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ala ko ale masa bonyana ka hɛrɛ cayala masaya bɛ masa min ka se kɔnɔ ko a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na ale de ye masa ye min ye saya dan ka ɲɛnamaya dan liyabluwakum yayi ala ye saya fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka ɲɛnamaya fɔ komi o fila dankun ye jumɛn ye ka anw lajarabi k'a lajɛ ayyukum ahsanu amala a nana tafsir dɔ la ahsanu amala in a araban kɔrɔ ye fɔlɔ jɔn ka baara bɛ ɲa ka tɛmɛ bɛɛ ta kan a nana tafsir Qurtubi la ale bɛ riwaya dɔ kɛ k'a fɔ ko alakira ko riwaya marfu' ko ayyukum awra'u fi maharimillah aw min maharimillah wa asra'u fi ta'atillah c'est aw cɛla jɔn de bɛna yɛrɛ minɛ kosɛbɛ ka bɔ ala ka haramukow ma ani jɔn de bɛna teliya joona ka taa ala labatulikow kɛ donc hiji yɛrɛ ka maksadu fɔlɔfɔlɔ ye min ye o de ye tadhkir bi awali manazil al-akhira ka hakili jigi kɛ lahara jigiyɔrɔ fɔlɔ n'o ye kaburu ye ihram fani tatɔla i ka ye o bɔn bɛ kasange de fɛ kasange min bɛ meleke su la ka da kaburu kɔnɔ donc e filɛ nin ka fani bɛɛ bɔ ka ihram fini ta a kɛla muso walima a kɛla cɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ fini sugu kelen de don n'o ye fini jɛma ye donc o bɛ hakili jigi kaburu kɔnɔ jigili de la sabu ko ɲuman ala k'o d'a ma laɲini filanan al-maqsadu thani o le ye at-tadhkiru bi yawmil jam'i at-tadhkiru bi yawmil jam'i heji fana bɛ an hakili jigi lahara don na lahara don o kɔrɔ ye jamalakafo don ففي الحج يجتمع الناس من كل حدب وصوب على اختلاف بيئاتهم ولغاتهم وأجناسهم وأعراقهم في صعيد واحد في يوم عرفة parce que hiji la adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ u bɔyɔrɔw tɛ kelen ye u ka kabilaw tɛ kelen ye u tɛ kan kelen fɔ u tɛ siya kelen ye mais u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kelen kan arafa don la yamlikuna shay'an min hutami dunya illa ma yuwari sawatihim ayiwa o kɛnɛ in kan i b'a sɔrɔ diɲɛ masiri a damutafɛn u n'a si tɛ ɲɔgɔn fɛ fo dɔrɔn bifini kelen tagafɛ kelen c'est à dire min bɛ se ka o sutura dɔrɔn donc o dɔrɔn de b'u la donc aw bɛ an hakili jigi kiyama jɔ don de la parce que différence min bɛ o kɛnɛ ni kiyama kɛnɛ cɛ c'est que kiyama kɛnɛ ye sara ta yɔrɔ ye mais yan yɔrɔ o nana yan lil farida ada'an lil farida wa talaban lil maghfira o nalen don kana o bɛna ala ka farida kɛ kana ala ka yafa deli donc différence mun ni ɲɔgɔn cɛ o de ye arafa ta ye jurumu ɲini yɔrɔ ye jurumu yafa ɲini yɔrɔ ye ani ala deli yɔrɔ ye o kɔrɔ ye bato kɛ yɔrɔ en un mot mais lahara ta ye sara ta yɔrɔ ye hada wal farq thani différence min bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ tuguni o de ye ihram fini bɛ mɔgɔw la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min foyi t'u la fo dɔrɔn min bɛ se ka o sutura dɔrɔn mais kiyama jɔ don o y'a sɔrɔ sutura tɛ mɔgɔ si la i y'a ye donc o kɔrɔ ye ko hada tadhkir c'est à dire a bɛ ɲɔgɔn ye cogo min na arafa kɛnɛ kan ihram fini ninnu na fini wɛrɛw tɛ aw la ni o fini in dama ka o sutura a k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ na an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kɛnɛba dɔ fana kan o don fini tɛ mɔgɔ kana kira ye hadisa fɔ an ba Aisha radiyallahu anha ale de b'a riwaya kɛ ala kira b'a fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam ko kiyama jɔdon mɔgɔw bɛ na hufatan uratan ghurla mɔgɔw bɛ na kiyama jɔdon samara t'u sen na fini t'u kana a ye hakɛ to k'a sɔrɔ u si ma don kɛnɛ na u kɛnɛ tigɛbali an ba Aisha kabakoya la a ko ko cɛw ni musow kɛnɛ kelen ka fini tɛ mɔgɔ si la ala kira ko Aisha radiyallahu ta'ala anha ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn b'u kan o don
konya geleya kama ate jigi mo yɛrɛ kɔnɔ k'i bi ma ɲɔgɔn filɛ yarabi o don ala ka hakili sigi d'a ma ala ka an kisi ka bɔ a kɔlɔlɔ ma inshallah wala al maqsad thani الثالث بليتو سبنا التربية الجهادية وإحياء روح الجهاد ودي كا أدم الدين كسلما لامو تشسري برارا بس نفلا جهادي كبا مواكل بيجي مغفقلا ولا دونك إن شاء الله نيابا رسولنا عندنا إيميشن دولة لابين كجهادي يركور فمغوي موني جهادي جهادي تي مغفقاي وبسيك يالا مي jusqu'à un dernier recours et puis au ticket ibtidaan itewli kata mغو kele non mais avec elle tunam nani mغو de nana bi kan walma ni mغو ko bi ni bali fen wala na ñokonaw donc ya rola التربية الجهادية جهادية يركور دي بذل الجهد أو بذل الطاقة كي سيكو ديفينا يبي سيمينا كوكي ولي إفورم بيلا كاو فورني بسكي برادو كاسي كان ينابو دو هجي فنا كان لانيني دو فنا يودي وهذا المقصد واضح من خلال تنقل الحجاج من مكان إلى مكان بدءا من منازلهم حتى وصولهم إلى مكة المكرمة دونك مقصد ولا نيني وبيبانغي كوسبه ni heji de on kay yelema e ka bo yoro dola kata yoro ware ka damine depuis o be bot mona mina o ka so kono fo kata se maga thumma ad-dukhul ila bayti Allah al-haram wa fi tahammul ziham at-tawaf was-sa'i wa ramy al-jamarat fo kata se tawafu yere nyonuma ani safani marwa che bollu kata se shitna bo yoro ni bay baraw de baramunu manogo amanogo le voilà, et ça demande des efforts supplémentaires. Abe effort ou demander, abe chesser ou demander, minti la de la chesserie tout madola, parce qu'il y a règle. Voilà, tawafu yere a jama, mogamnu beta ani minu matafolo, abe fo benyena a jama ka bon kosobe. D'autres madla abe digunyon abe tengu, dobe étouffé, kore ou tenyon erosoro, ou nene kribeja. Donc ou bebala, donc et puis tuguni katasi safani marwa chebuli. À distance manjan kosobe tinga avec jusqu'à 7 fois c'est chez wolonvla faut tasser chitna boyoro ma donc jama ka chat de gumba la quoi mais adama din islam ni tala kama ibita kedi donc ola o fana be mi fana wolo islamena o de ye chesiri ani jija islamaya baraw kelila islamate mogoy mo mi fara fagalendo préparer ce ti baragelen kay sigin no doron et se agelema fo non islam kan ga mo mini a chesiri no farfon no mo mini baramna gela chuko abase ko kala funa bata de romi ala kana dese المقصد الرابع ننا مي التربيه على الصبر والايثار التربيه على الصبر والايثار ودي هجي كده لامو sabalika kamunu kakokun هجي كده لامو وفناكا والإيثار أني كا هيرد فوسيا إيرة ما كادي مغرما تاريخ مغرو فوسيا إيرة ما هيرلا وكورا يبيسي كا بروفيتي فينولا ميبا ي مغربي وما كوبلا كتمنيكا يبا ديوما إيرة كاجين أكو هذا هو الإيثار دونك هجي دين لامو وفنالا وفنا هجي كلا نيني دوي سبلا هجي لا يأتي الناس من بقاء الشتى هجدوا بيننا كبود وكل فان يروب بلا جنة مشي نشيد كلين تختلف طبائعهم منه إبارة وجوجو تكليني ولما جوجو تكليني ففيهم اللين الجانب وفيهم الغليظ الفظ مغوبو سرولا مغومنو ني عليه مغنوي أكو كان نغو إني مغودا بس كتاني عن سرو شامبرو كلين كنا هجلا comment dire mo mini mo jogo nyumado akakuka no ibaye alhamdulillah nyina mabi no ina che me ni mo go bisala nyongo soro chambre kelen ngono hiji fanala hotel kelen ngono kasoro mo mi ba soro adu sukun jale ndo bi adala ka go voilà donc mo la mo chugo tikelen yo boyro tikelen mi na flaka bi ta fra nyon ka kene kelen ka bo dian fambera jenna ibaye tumad la sabali fuka sabali ni mo nyuri ke vraiment ika fini ki yere armeni oye pour que vraiment ika sika fan chugo mi bon amna tilia doni التذكير بمبدا الاخوه وحدة الصف هجي فنقال لاني دويمي لاني لورنا ودي ابي هجي دي حقلي جي بمبدا الاخوه اسلاميا بالي مايالا اسلاميا بالي ما باسكو نيا يكا فوكو هجي دي بكا فرانيون كان كبو يورو كلينا وبنا فردا كلينديكي فردا فراتي افرافيني افراجيتشي دان فراتي اورتيني افاندانشي وبي على كليندي باتو وكاتشيدي نبي مكليندي ونياشين فان يورو كليندي دو ay wa kala nyini fena la nyini kelen ni fana de donc obe bende yira c'est dire quand islamo kala bende la do heji fana ka maqsad do de heji fana kala nyini do ka islamo kala islamaya balemaya la ani islamaya kelenya ka donc a fo ambe kelenye
ima anga hijigero e kilinyi anga baraka ci ko be kilinyi do fana be islamé kalan o fana la c'est très important fo islam fo ni bita hijila fi ka bonu wala da fana yi o fana hiji fana ka la nyini do fana yi ko am be kilinyi am be balmay donc relation mi ga ke islamani islamache o ti relation fo yini balma relation te ala ko innamal mu'minuna ikhwa innama ko arab ko adatu hasr ko islam mu'minu te fo yi balma ko fam ko nyala ko dama ولا نمبولاي المقصد السادس لانيني ورونا ودي التعارف نيوندون هيجي فناك لانيني بادو نيوندون اسلامو كا نيوندون باسكو هيجي دون بيبو من بلدان وقبائل مختلفه بيبو دولا وقبيله ولا منو تكليني ودا نيوصر في مكان واحد تنيوصر يركلنا جماعتهم اخوه الاسلام اسلاميه بل ما يوفر نيونكا ولا التعارف بينهم امر حتمي ولو كاسيكا نيوندون ka bo ñogon kalama ka ñogon kibariya don o ye fendi yimi wajibiya lendo ya famu donc wajib na ñogon don ni tara hijira ibe americain ye ibe chinois ye ibe russe ye ibe allemand ye ibe indien ye ibe bangladesh ye ibe dian shia mo sugo bedoy wala islamia balma ya fara ñogon kan ñogon do betim ani ñogon ci wa kathiran ma yamtaddu hadha at-tawasul ila ma ba'da al-'auda ila diyarihim madala rew ñogon doy abi continuer halni awsi la kabo hijika la ibay albi correspondance beto ani ñogonche et puis kanu si lo beto ani ñogonche do ñogon do en konnana fen chama de ba kono ta'aruf fi fen do ya fen chama de ba kono fam ko nyala ko dama wala me kuma tel yadoni wati re ko son wolum lana al maqsad as-sabi' التذكير بسيدنا إبراهيم وآله عليهم السلام هيجي فناك لا ني دوي كا حقلي جي انفا إبراهيم لا noye anga nabi nyuma ibrahima doron tere anaka sumo ka akli jigi ibrahima na sumo la parce que ina tala hejila dim mo tala hejila hejidun wa akli be jigi ibrahima mi yeso injo bay so injo na jo bagay ibrahima alayhi salam de akli be jigala et puis tukuni bita ibrahima c'est noy ala ko wattakhidhu min maqam ibrahima musalla ibrahima sino flabi ajora farami sanfe ka alkaba jo ni alay kabako ke ka sino to farami sanfe obey alhamdulillah la yo mara anye ibita oye aywa ka fo ere ibrahima ere ka wele da ifle nye ko de jabi parce ala ko alima wa adhin fi nas bil hajj n'est-ce pas donc afoko ibn nalika wele de jabi ni bere bi an hakli jigi ibrahima la na ibrahima doronte an hakli be jigi an ba hajara la na ibrahima mu furu musoye alayhi salam no ye mi safani marwa chebuli ale mi misaliye furu chel labatola parce ya furu chel labato atala bla kungo kolongono jite ifuite abitala kibantu jombulu ya ko mawto ala bulu ya akoni yanto ala bulu ya ko sigatala ko alatna antoti anyerema donc vraiment safani marwa chebuli ak mo kala parce que jitum bana meka ala jena bisika mo soro mo bisika na deme donc o yoro la akli bi hajara la aywa la hiya fa yoro no yi al hadi aw al adahi ulu fa yoro la e akli bi ismaila fanala parce que ismaila fana fa kabna akantige asona ayre di do fana misali fana duga dinya misaliya donc heji re barobe en hakli jigi ibrahima na somo wala ibrahima yere afuru muso furu cel labatula ani adinga ismail bangi bagal labatula donc ni yewulon lanay shegina motilia atawazun odi islama ikanyana me akono fi ke mo mi ka bara équilibre leno atawazun ko équilibre abamana nga mano madoni c'est dire ko ke ka be c'est ikana kako bere ben quoi ikana do teme dokan o kore dian barani lahara bara kana fako ibi dian nyini kanyina lahara ko kana fo bi lahara nyini kanyina dian ko o ko so ay hijil ala ko li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat do ko ga fla be nyona lahara nyini bala en même temps dian te nyina dian fana ko hiji yero la sanni firu be sika ke ibi sika business u ke ningo business ingame ya anyuma de makwa parce que man la business kelima ma'ib shway o de ye ka para o ke ka bukebe ka na faso choko mi ka janati ke la fana ya doy donc kono dona mo telia o de ta'awudu nizam hiji para be adama de digi organisation ki ka bara organiser parce que ni hiji bara o reflet tawafu be o kofe comme de hajar la swadi abidam no de la al karabi bla ikin ma fa fe o kofe ta sa'yu ke no yi safan marwa chebuli abidam ne safala abitaba marwala donc o organisation yi o nizomu yi o kanike o kofe ni bike o kan aslama abis o kan aslama kalan o kore ika quotidien ni sigila kana ika dugula ifana ka bara ika to ku labe ikana ke mo mi ka ku benya minno wala ite ku labe ka ku fawdawi bi mina yakli mina jigi mina dole ke non mais fu ko labe ka elaborer kanya tana o de ye ta'bidul aghniya ala tahammul al khushuna
ka wartigiw degi u ka se ka degun kɔn u k'a dɔn k'a fɔ ko fandanw degunnen don parce que hiji bara degun b'a la 11 na an bɛ kuma teliya bayanu sharafil waqt o de ye ka jira k'a fɔ ko nin wagati in ye wagati lahɔrɔma ye ko ala ma fɛn bɛɛ kɛ ɲɛ ala ye dugu bonya dugu ye a ye don bonya don ye a ye kalo bonya kalo ye a ye mɔgɔ bonya mɔgɔ ye donc nin wagati in bonyana wagati tɔw ye famu ko ɲuman ala k'o d'a ma donc nin ye an ye 11 de fara ɲɔgɔn kan n tɛ dɔwɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ min tɛ nin ye inshallah taala naam baro in nafa ka bon ngani Allahu taala sɔnna ma komi hiji baaraw daminɛ san waati dɔɔni b'an bolo an bɛna ninnu ta ka walawala ma an lamɛnbaaw ye ni Allahu taala sɔnna ma dakunya laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu k'an ye an ka baro ani dugawu laban b'an bolo o de ye an bɛ a ɲini an balimaw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka an sɛbɛ don diina kalanni na o kɔrɔ ye an ka silamɛya in diina min don diinu iqra kalan diina de don quoi bɛɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ f'i ka kalan ka dɔn ka kɛ n'i y'o kɛ i b'a nafa sɔrɔ a bɛ ɲa dɔn hiji vraiment a tɛ ɲa kalan kɔ hiji dɔrɔn tɛ hiji bɛ kɛ siɲɛ 1 si kɔnɔ o ye wajibi de mais seli bɛ kɛ siɲɛ 5 tile kɔnɔ wajibi la donc an ka bato bɛɛ de kalan mɔgɔw kana filɛ ko i ka bato ɲɛdɔnni k'o ye karamɔgɔ ko de ye karamɔgɔ ko tɛ bato ɲɛdɔnni c'est individuel parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ to i bɛ bato kɛ donc o ɲɛdɔnni o tɛ karamɔgɔ ko ye bɛɛ de ka kan o dɔnni na famu ko ɲuman ala k'o d'a ma donc comme waati ka surun dɔw laban bɛ min kɛ an b'a fɔ a yɛrɛ bi ala ka sirifilati ala ka kɔrɔta hali bi ala baarakɛlaw ala k'u dɛsɛ u ka laɲini ala ka sabatiw ye a filɛbagaw wa lajɛbagaw ala k'u yɛrɛ an n'u hami ka bɛɛ dilan an karamɔgɔ bɛɛ yɛrɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ni kira na somɔgɔw la hɔrɔma ye sɔla rasul allahumma arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa anta alina qadir ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir bi muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين hiji bara ala ya afarda silamɛw kan siɲɛ kelen i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de kan wajibi ye hiji bara fana miliyɔn caman de bɛ bɔ sɛgɛn caman de bɛ kɛ walasa ka taa kɛ i bɛ taa fɛn min kɛ i si kɔnɔ siɲɛ kelen n'i taara i t'a dɔn ni ala bɛna filanan nɔgɔya ye n'i bɛ taa o la i kan k'o ɲɛɲini i kana taa i kunfɛ ten i kan k'o kalan k'o dɔn fɛn minnu kan ka k'a kɔnɔna la minnu balilen don a kɔnɔna la minnu ye diyagoya a kɔnɔna la minnu tɛ diyagoya a kɔnɔna la minnu kɛlen bɛ maa ka hiji tiɲɛ minnu kɛbaliya bɛ maa ka hiji tiɲɛ i kan ka silamɛ kan ka olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'a dɔn kabini ma taa hiji la o ɲɛɲini tuma waati ye sisan de kabini hiji tagali ma kɛ an bɛ Alahu taala deli a faamu cogo ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye k'an ka diinɛ ɲɛɲini k'a faamu ala k'o dusu don an kɔnɔ ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo k'a wale ɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حرام على الأيام إيجاد مثلي